u ye ɲininkali kɛ ko mɔgɔ sugu jumɛn don n ko tiriban bula marifa b'u bolo n ko fana n ko yan'u ka maga na u jɛlen don. Sabu mbia anta o bandi en caami e maɗa hedde amin to aɗa andi burusu to ka ɓe jatata ko neɗɗo du. Depuis plus de 15 ans, attentats, viols et assassinats se multiplient dans la région du Sahel et font partie du quotidien des populations civiles. Je suis sur la route, continuez à avancer, on va se croiser. On reste en communication. Je les ai vus. Pour combattre ce fléau, une force conjointe forte de 5000 hommes, le G5 Sahel, est créée début 2017. Son théâtre d'opération s'étend de la Mauritanie à l'ouest jusqu'au Tchad à l'est, en passant par le Mali, le Burkina Faso et le Niger. À quelques kilomètres de la frontière malienne, une unité du G5 ratisse le désert, en quête de possibles djihadistes venus du Mali. Raïri, reste en alerte. Les mains en l'air. Bonjour, j'espère que tout va bien. Dis-moi, est-ce que tu as entendu parler d'un type avec des ânes? Il est en route et ne parle pas notre dialecte. Avec des ânes? Ça ne te dit rien? Il serait passé par là. On m'a dit qu'il y a un berger qui arrive. Quel berger? C'est ce qu'on m'a dit. Est-ce qu'il a un chariot? Non, pas de chariot. Appelle-moi l'autre type. Raïri, recule. Tu peux y aller et demande à l'autre de venir. Ne fa de bɛ n ka kalo sara mais a se t'a ye quoi a bɛ ka débrouiller ka sara wala ne y'a bila ne ye nin kibaruya mɛn n taara dɔn wala. ne donn'u la cogo min na ne donn'u la baarakɛbaliya la ne donn'u la fana u ko olu bɛna silamɛya dɛmɛ kɛlɛ la ka silamɛya sinsin Mali kɔnɔ an donn'u la ka da o sababu kan u b'an sara kalo la 60. Va moins vite. Ralentis. Fantanya bɛ dugu la. Fantanya bɛ denmisɛnninw na. N'u ye mɔgɔw sɔrɔ min bɛna fɔ karisa a ye na fara an kan n bɛ nin wari hakɛya d'aw ma. Denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu t'u danbe dɔn olu bɛ sɔn ka tugu kɔ ka taga wari ko de u dɔw bila la ne ka hakilina. Est-ce qu'il vient d'être éteint? Les braises sont encore chaudes. J'ai vu des traces. Ça pourrait être celle du chariot. An taar'u nɔfɛ o kungo kɔnɔna ninnu na an b'u bolo i y'a faamu b'a la an n'olu bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'an n'u jira aw na seliw bɛ cogo min na jahadiw yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na. Ne y'a jateminɛ kɛlɛ nana cogo min fo ka se an ma ne an ka mɔgɔw tun bɔra Jungani dugu kɔnɔ k'u bɛ taa Koro u bɛ segin ka na u b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw y'u lasegin u b'a fɔ ko sira tɛ yen ko sira tigɛlen de don donc an bɛ tor'o la an b'a ye u b'a fɔ ko jihadistes ni sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn na u bɛ kɛlɛ la an de tor'o la ka t'o la fo ka na se ko a sera an yɛrɛ fɛ yen. Salam alaikum. Pourquoi n'avez-vous pas pris la route directe? Je ne viens pas de l'Est, je viens de l'Ouest. C'est la route que j'ai prise.
Aucun problème le concernant. C'est un bidani. Il dit souffrir à cause des gens qui l'ont signalé. Ils ont tenu des propos méprisants à son égard. Nous sommes en train de le fouiller. J'ai eu les mêmes informations. Je voulais venir vous en parler. Puisque tu es au courant, pourquoi t'as pris cette route? Écoute, on va mettre tout ça au clair à la gendarmerie. Le bataillon mauritanien du G5 Sahel compte près d'1 millier d'hommes. Il est basé au sud-est du pays, à 25 km de la frontière malienne. Il intervient sur une bande de 50 km de part et d'autre des frontières communes. En juin 2018, la force conjointe essuie une attaque terroriste spectaculaire au centre du Mali, à Sévaré. Le bilan est de 6 morts. Aujourd'hui, le G5 Sahel peine à se reconstruire, faute de moyens financiers. Au-delà des opérations militaires, les pays de la sous-région encouragent aussi des initiatives civiles, notamment des projets d'assainissement d'eau, d'éducation et de développement. Au Sahel, les hôpitaux ferment les uns après les autres. Plus de 450 écoles ont trouvé porte close en 2018, dans la seule région de Mopti. Le G5 tente de venir en aide aux populations les plus démunies, en proie aux exactions des djihadistes. Il s'agit d'une stratégie globale. Ce n'est pas seulement l'aspect militaire et théologique. Il s'agit de plusieurs aspects, de plusieurs volets, même l'économie. Il s'agit de tirer les gens du seuil de la pauvreté vers une vie meilleure. Ne pas les laisser exposés à la propagande terroriste pour les faire embarquer et les enrôler dans ces brigades de la mort. Bonjour, j'espère que tu vas bien. Tenez-vous droit. En réalité, il s'agit de groupes terroristes armés. Nous, on ne l'appelle pas djihadiste, parce que le djihad réfère à une vertu musulmane qui n'a rien à voir avec ces groupes terroristes armés. Félicitations. Vérifions combien. La plupart de ces territoires ont été par le passé et quelque peu abandonnés par l'autorité elle-même de l'État. Et ces populations ont été quelque peu livrées à elles-mêmes. Et bien entendu, le premier qui arrivera dans la contrée prendra contrôle de ces populations par n'importe quel moyen. 10. Félicitations. an nana jatemina an n'olu yɛrɛ bi bɔ an bɛ taa yaala an bɛ yɔrɔw lajɛ ni yɔrɔ min an ma yɔrɔ min faamu na an y'u ka mɔgɔ ɲɛmaw minnu ta an b'u bila an kɛrɛfɛ k'u ɲininka n'u ka silamɛya taabolo ye ou bien ni dɔn bɛ kɛ dugu kɔnɔ ni dugu yɛrɛ dɔn tɛ ban kɔnɔ toujours an b'a fɔ ko silamɛw tɛ ni silamɛya bɛ ni sɔsɔli kɛ donc fɔ an ka dɔw bɔ olu la pour que k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya mɔgɔw b'a kɔ minnu b'a fɛ ka sinsin bɛrɛ kɛ quoi. Yimɓe ɓe ngari ɓe joom en bahe ɓe ngari to amin arande ɓe mbi kamɓe ɓe jiiɗa yiide debbo tawe watta siiɗum a faami so ni huuraki ɗum fu sa ɓe ngari ɓe gartoye ga fu ɓe accata ɗum ɓe accata goto n'u y'u minɛ ka na sisan n'u ye mɔgɔw minɛ ka na u bɛ mɔgɔw la kalan fɔlɔ ni mɔgɔ min tɛ se kalan na en tant que sɔrɔdasi u b'a faga parce que u b'a fɔ k'o tɛ silamɛ
maa mun tɛ silamɛ olu b'a faga o kan. Ne cɛ ye karamɔgɔ directeur de tun don sisan k'u t'a fɛ ka ekɔli ko kuma yɛrɛ de mɛn kalan kana kɛ yen halisa a bɛ k'i jija ko fo kalan ka kɛ. A kɛra sunkalo dɔ de fɛ bon mɔgɔ 4 de nana mɔgɔ 2 ni marifa t'u bolo u ye ɲininkali kɛ ko ne cɛ bɛ min ne ko n cɛ bɛ so kɔnɔ ko ne ka taa don k'a wele ka na n taara n y'a wele u bɔra u taara kuma kɛnɛ ma ayi an kɔni bɛ bɔ min kalama marifamankan bɔra kabini o waati sa an fana bɛɛ bolila ka bɔ kɛnɛ ma an taara sɔrɔ cɛ dalen bɛ a sara o ye kisɛ k'a la a sara o yɔrɔ la. Au centre du Mali, le G5 Sahel n'est pas encore opérationnel. Ce sont les forces armées maliennes et les casques bleus qui assurent, comme ils le peuvent, un semblant de sécurité. Notamment à Konna, une ville de près de 40 000 habitants, située sur le fleuve Niger, à 50 km au nord de Mopti. Cet ancien fief djihadiste, repris en 2013 par l'armée malienne, appuyé par les forces françaises, compte chaque jour son lot de victimes. Les djihadistes y font encore régner la terreur, surtout dans les villages alentours, où les populations sont livrées à elles-mêmes. 544 pour la mission de patrouille Konna. Je suis en compagnie de Maï Québec 546 à bord du véhicule UN 00139. Ce que nous sommes en train de faire là, on appelle ça la patrouille de sécurisation en fait. C'est une patrouille dissuasive pour montrer notre présence. C'est en même temps une patrouille de visibilité. Quand on vient dans une zone, on fait la patrouille dans les grandes artères pour montrer notre présence aux côtés des forces qui sont déjà présentes pour dissuader toute velléité en fait. Juste dire que nous sommes présents dans la zone, qu'on peut toujours venir en renfort aux forces locales. Il faut rassurer les populations pour qu'elles continuent d'exercer leur activité, en fait. Si Claude, on doit marquer un arrêt ici. On doit marquer un arrêt. Bonjour. Vraiment, ça nous va. Bonjour. Ça va durer. Ça va durer. En tout cas, bon courage parce qu'on sait que dans la zone, c'est pas facile. Mais déjà, le courage que vous avez eu de venir vous installer et puis de travailler, c'est déjà bon. On espère seulement que ça va permettre de calmer beaucoup de velléités et puis nous permettre de sortir de tout cet état de crise-là. C'est pas facile, mais bon. C'est le choix qu'on a fait. La mission de la MINUSMA se limite au maintien de la paix. Elle n'est pas habilitée à user de la force en cas de crise. En décembre 2018, elle essuie une des attaques les plus meurtrières de son histoire. 10 soldats maliens sont tués lors d'une embuscade au nord du pays. Nous sommes là pour la patrouille hebdomadaire dans la zone de Konna. On se devait de venir vous présenter nos civilités et puis aussi nous enquérir un peu la situation sécuritaire de la zone. Nous sommes dans l'insécurité. Tout ce que nous on comprend, c'est ce qui va nous faire sortir de cette insécurité. Vous êtes là pour nous aider à sortir de la crise. Ce n'est pas qu'on est pauvre ici, ce n'est pas qu'on a faim ici, ce n'est pas qu'on a soif ici, mais c'est qu'on a l'arme contre nous. Et vous, votre limite, c'est seulement de nous donner du pain à manger, de nous donner, creuser des puits ici, de nous créer des écoles ici.
Je ne comprends pas. Permettez-moi au moins de vous expliquer certaines choses en fait. Oui. Parce que c'est vrai, vous nous voyez en uniforme. Oui. Et ce serait vraiment gauche pour la population quand on voit des gens en uniforme et puis il y a des situations d'insécurité qui persistent, qui perdurent et que ceux-là n'agissent pas. Nous, on les aide à réhabiliter. C'est-à-dire à réhabiliter ce qui est la force de l'État. Pour bien montrer la présence de l'État dans une région, on aide à réhabiliter. On aide à renforcer leurs capacités. Mais nous, on a des limites dans notre mandat parce qu'on ne peut pas se substituer à eux. Mais en réalité, il faut changer de stratégie. Vous allez m'excuser, mes confrères maliens, de parler avec ce ton, mais en réalité, c'est la réalité. C'est la réalité. Avec ce système-là, on ne va pas s'en sortir. Et ils tuent, et vous ne voulez pas tuer. Et vous voulez que ça marche. Il faut changer de stratégie, car on l'a fait, mais ça n'a rien donné. Tant que vous n'acceptez pas ça, là, vous ne pourrez jamais amener la paix là. Ça, qu'on soit franc là-dessus. An ka attaque la bon anti don dugu kɔnɔ mais a bɛ jɔ siradaw la ni minnu bɛ taa suguw la ni minnu bɛ segin an bɛ wuli de attaque. An tɛmɛn'u kan ka na ɲɛfɛ dɔɔni u nana dɔrɔn u y'an jigi ko bɛɛ ka jigi bɛɛ jiginna u y'u ka choix kɛ u mago bɛ min ninnu na u ye makɔrɔba dɔ bɛ na u taara n'u ye o fɛla nin na u y'olu ko kunbɛri fɛn na. Minnu bɛ bɔ sugu la o minnu bɛ voyager o n'u y'a ye muso minnu cɛ ka ɲi u cɛ la o bɛ di patron ma tɔw bɛ profiter muso tɔw ninnu na. N ko bɛna insister dɔɔni mais n yɛrɛ siranna parce que n ma insister ko min kama marifa b'u bolo quoi u jɔlen bɛ ni mɔgɔ min bɛ ɲini dɔ b'i jɔ ni marifa ye quoi ni b'i sen waga fana a bɛ kɛ kɛlɛ ye. mɔgɔ naani de magara na nko mɛ hali sisan a defo bɛ ne na ne ɲɛfila yɔrɔ dɔ b'a la yɛlɛmana quoi a bɛ n dimi quoi. Parce que ne san kelen ni ko kɛ man kɛnɛ dalen dɔ n bɛ fura ni fɛn san ne taara dɔgɔtɔrɔso la u ye analyse ni fɛn kɛ ko j'ai le sida. À Sévaré, la commission Justice, Vérité et Réconciliation du Mali accueille chaque jour des victimes d'exactions. Elle décompte plus de 2000 témoignages, en majorité des femmes de toute la région, et recueille les paroles de djihadistes repentis. Combien de victimes sont venues et quels sont leurs cas? Il s'agit de viols ou bien de personnes dont les proches ont été tués ou des gens qui ont été pillés? Il y a toutes sortes de cas. Il y a des femmes qui ont été violées, d'autres leur mari a été tué. Pour certains, on leur a volé leur bétail et brûlé leurs réserves. Ils ont enlevé les proches de certains qui n'ont toujours pas été retrouvés. Tous ces gens viennent ici témoigner. Récemment, ils ont kidnappé une personne et ils ont réclamé une rançon. C'est leur nouvelle stratégie. Ah bon? Ils te kidnappent et te demandent de l'argent? Ils réclament 2300 €. Les proches ont donné 900 €. Ils ont pris l'argent, ont refusé de libérer la personne et attendent le reste de la rançon. Les militaires restent dans les casernes et les gens sont livrés à eux-mêmes. Quand ces djihadistes-là sont venus, ils disaient qu'ils allaient combattre pour la religion, pour instaurer la charia et pour éliminer l'injustice.
C'est vrai qu'avant leur arrivée, la population se plaignait trop d'injustice, se plaignait trop de raquettage. Et quand ils sont venus, ils ont dit voilà, nous allons mettre chacun dans son droit. Aujourd'hui, la terre appartient à tout le monde. Il y avait une partie de la population qui voulait l'islam dur, la charia, les femmes voilées, les femmes ne donnaient pas la main. Ils voulaient ça. Parce qu'ils disent que c'est ça l'islam en réalité. Donc, ils ont en tout cas, les gens qui croyaient qu'ils ont raison, les ont suivis. C'est comme ça qu'ils ont pu s'implanter. Et comme je te dis aussi, a été encouragé par l'absence de l'État. olu kɔni ye mun fɔ o ma kɛ tiɲɛ mais ne ɲɛ b'a la nin bɛɛ la ninnu yɛrɛ bɛ mun na yɛrɛ baaratanya dɔrɔn de y'u bila nin bɛɛ la quoi parce que u ye silamɛya mun fɔ yɛrɛ olu yɛrɛ tɛ silamɛ fɔlɔ. Nana dina be ka hefer be jata anda fuko be mi e kangana be ngana al silame be ngana kirkinye ne wo kaboto do dina wana do debbo janan ben jaba nyande wotere jamma be ngari suudu amin tobe ardodi suudu amin tobe ardodi be ngari be nangi goram o be ardi warude malfa be mbardimo ko be mbarimo ko be ndenti amindo suka am na ton be fu be immi be ngulla be mbi gulludo fu be mbaran. À la frontière du Mali, les troupes mauritaniennes du G5 Sahel se déploient pour une opération conjointe avec les forces armées maliennes. Leur mission, ratisser la forêt de Ouagadougou, fief des djihadistes encore puissants dans le pays. Gaïnki est parti, il n'a attendu personne, il ne s'est pas arrêté. En 2018, les Nations Unies décomptent plus de 500 morts parmi les civils dans le centre du Mali. Plus de 120 000 déplacés ont fui leur village. U ye mɔgɔw dɔw siri k'u ɲɛdaw siri k'u kantigɛ u ye kisɛ ci mɔgɔ dɔw la. Ne yɛrɛ ye dɔw faga malheureusement cogoya wɛrɛw la min tɛ ne hakilila ye ne yɛrɛ hakili n b'a dɔn ne ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ fana min b'a kɛ parce que u bɛ furaw d'an ma u b'a ko caman don an farikolo la. A image bina ne la des fois ne bi ngai hakili bɔ a la yɛrɛ ngai hakili bɔ a la yɛrɛ parce que a man nɔgɔ ma sato bi kumakan minnu fɔ tuma dɔ la an b'an tulo jɔ a bi yɛlɛ an b'a kɛ yɛlɛkow de ye donc o de kama an t'a fɛ ka miiri olu la parce que i b'a sɔrɔ i yɛrɛ t'i yɛrɛ bolo quoi. Les tueries et exactions gagnent aujourd'hui le Burkina Faso, le Niger et trouvent un écho au Nigeria et au lac Tchad avec Boko Haram. Le fléau se propage sans entrevoir l'espoir d'une issue, du moins à court terme, pour toutes ces victimes de la sous-région du Sahel.